rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ame sabal TV naje baga bela jeli fo mali kono ani mali koka. Fɛn fɛn bɛ k'i sigilen bɛ ka lajɛ nin wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. O hukumu kɔnɔna na an b'a ka émission kɛnɛ kan n'o ye musow ka kɛnɛ ye. A bɛ waleya balimamuso fɛ ani a denmuso fɛ n'o ye Kadija Jara ye. An ka malimatu b'an bolo kɔrɔ yan bi n'o ye Aseyida Kadija Danbele. Aseyida, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔɔrɔ tɛ. Kɔni baasi tɛ yen. Baasi tɛ. Folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sabal TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen? An bɛ an lajɛbaga bɛɛ fo sigiyɔrɔ la olu mun b'u ka ciw dabila k'an lajɛ an ka nin émission duman in kɛnɛ kan. Walanda min b'an bolo bi k'a lase aw ma o de ye hijab ye. Aseyida, hijab ko kuma cayalen don bi na yɛrɛ. Ne ko silamɛya dɔ don wa diinɛ dɔ don wa diinɛ dɔ tɛ wa? E yɛrɛ mun faamuya hijab ko in na? Alhamdulillah, Seyida i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Hijab ko kuma cayalen don bi na. Ɲɔn'an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ diinɛ dɔ don diinɛ dɔ tɛ. An b'a laɲini ka hijabu walawala mɔgɔw ye u ka se ka dɔn hijabu ye fɛn kalite min. N'a fɔra hijabu, o kɔrɔ de ye suturalan. A kɛra bulonsi ye wa a kɛra an ka laadalafini ninnu ye vaccine basé ninnu. O kɔrɔ hali vaccine ninnu fana olu bɛ se ka kɛ ka suturali kɛ. Olu bɛɛ bɛ jate hijabu ye mais kalan cogo de b'a la. N'i y'a kalan k'i yɛrɛ sutura i lawuraw ma bɔ a bɛ jate hijabu ye. Mais n'i y'a kalan cogoya wɛrɛ la an t'a jate hijabu ye diinɛ fanfɛla la dɛ. Kalanyɔrɔ la sa Seyida, o tuma hijabu minnu bɛ yen nɔ bulonsi dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ olu ka fɛgɛn walima u seerelen don olu fana kiti bɛ cogo di? Olu kiti la diinɛ kɔnɔ kɔni bulonsi minnu ka fɛgɛn masiriba b'u la u seerelen don an t'olu jate hijabu yɛrɛ sabula Ala b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ a b'a fɔ ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an ya'rifna fala yu'dhin. Ni aya in an b'a ye k'a fɔ Ala bɛ nabi ɲuman yamaruya ko a fɔ i musow ɲɛna ani denmuso ani muminmuso bɛɛ lajɛlen u ka finimuguba bɔ u yɛrɛ la ni haya in tafsirikɛlaw b'a fɔ ko finimugu kɔrɔ de san fini min tɛ forme bɔ a seerelen t'i la i bɛ fini fɛgɛfɛgɛman tɛ wa ni aya in de ye dalilu ye k'a fɔ ko hijabu ye diinɛ dɔ ye tagabolo fosi ka ko kolokololen tɛ wa aya laban na tugun Ala bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna tugun ko dhalika adna an ya'rifna fala yu'dhin o de ka sababu kɛ aw kana dɔn o hijabu in fala yu'dhin a kana aw tɔɔrɔ sabula an balaka dɔw fɛnɛ b'a fɔ ko funteni bɛ hijabu kɔrɔ ko ɲɛnama kasange don. Ne bɛ e yɛrɛ ɲininka Seyida, funteni min bɛ ban wa funteni min tɛ ban a filala i bɛ jumɛn de ta? Min bɛ ban. Diɲɛ hijabu dɔ in funteni a bɛ ban wagati kunkurun ko de don o ka kusa an ma ni jahanama funteni min n'a tɛ ban. An ye faamuya camanba de sɔrɔ nin walanda in na. Alhamdulillah, an ye faamuya caman de sɔrɔ nin na Seyida. O la ɲininkali filanan min b'an bolo k'a lase i ma sa o de ye o kuma hijabu in donni nafa dɔ de b'a la. Alhamdulillah Seyida, i ka ɲininkali ye ɲininkali barikama ye wa a ka kan an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya. Hijabu donni nafaba de b'a la. A nafa dɔw yɛrɛ an bɛna da don o la i n'a fɔ an tɛna da don dɔw fɛnɛ na nin yɔrɔ in na. Nafa fɔlɔ min bɛ hijabu yɛrɛ la o ye Alahu Taala kumakan labatoli ye. Ala b'a fɔ an ɲɛna k'ale ma jinɛ ni adamaden da fosi kama fo ale labatoli i n'a fɔ a b'a fɔ kuranɛ aya dɔ la ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nafa wɛrɛw b'a la an ka sigida yɛrɛ kɔnɔna na. Hijabu donni nafa wɛrɛ min b'a la tugun o ye a bɛ jɛnɛya dɔgɔya société kɔnɔ. I b'a sɔrɔ fosi ma jɛnɛya caya sisan muso ka yɛrɛ labila. Muso minnu bɛ hijabu don i mana mɛn cogo cogo ko jɛnɛya kɛra a caman na muso minnu bɛ hijabu don olu sen tɛ a ko ninnu na. An b'o nafaba ninnu sɔrɔ hijabu ko la. Alhamdulillah. Bolo sa o de ye ni kɔni y'a fɔ k'a donni ko nafa b'a la a bɛ se ka k'a dɔnbaliya fana kɔlɔlɔ b'a la. Kɔlɔlɔ jumɛn de b'a dɔnbaliya la? Seyida,
fɛn o fɛn kɔni ni nafa b'a la i bɛ taa sɔrɔ kɔlɔlɔ dɔ b'a la. Kɔlɔlɔ min bɛ hijabu dɔn na i n'a fɔ an y'a fɔ nafaw la cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ hijabu dɔnbaliya la i n'a fɔ an y'a fɔ nafa la cogo min na o kɔlɔlɔ dɔw fɛnɛ b'a la. A kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye Alaw Taala kumakan sɔsɔli ye. N'i ban hijabu dɔn ma k'a fɔ ko nin tagabolo mɔgɔ de ka ko don ko ne t'o tagabolo fɛ ne b'o kɔntoro la o kɔni o b'a yira e bɛ k'i ban Ala ka kumakan labatoli de ma. Ala dun b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ min mana ale Alaw Taala sɔsɔ k'ale b'o don tasuma la. Fɛn kɔlɔlɔ wɛrɛw b'a la tugun a bɛ kɛ sababu ye ka jɛnɛya cɛri. Fosi t'a to jɛnɛya carilen don tile an ka sigida ninnu kɔnɔna na. Muso ka yɛrɛ labila hali ni jɛnɛya ti cɛ kɔnɔ n'a ye muso former kɛnɛma cogo dɔ la a bɛ a su ka kɛ an balimamusow kan. O hukumu kɔnɔna na sisan an bɛ foli lase an filɛ jama bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ aw kun bɛ Sabali TV de kan n'o ye musow ka kɛnɛ ye. O la ni mɔgɔ min b'a fɛ ka nin émission in jogoroma don o de bɛ se ka weleli kɛ 94 21 25 86